أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدا إن شاء الله تعالى أمنا كما به نزل لك نزل يموني أما فما جوا كان كدكان تاني الله تعالى سلامة ولا ما سلامة مسو مي بالك يلا أي دكان تاني الله تعالى باتو دو تاكل كفو ألانغا دكان تاي منا تلسبا سندو ولا ما منا أسرك بو ولا ما mena alabato dɔ kɛ mena nafila dɔ seli o n'a ɲɔgɔnna ninnu o min bɛ nin ye i b'a ye naziru ni ciden alayhi salatu wasalam a ye an gbɛn ka bɔ ma ibn Umar ka hadisa la min nana sɔ ye muslim kɔnɔ mɛ lɔnnibaw b'a fɔ ko gbɛnni min don k'a bɛ don makruhu le kɔnɔ mɛ dɔw b'a la o b'a fɔ k'o ye mustahabu ye insha Allahu ta'ala an da bɛna se a ma i b'a ye naziru ni a bɛ tilan ka taa sigiyɔrɔma 5 a fɔlɔ o b'a fɔ ko naziru tɔ k'a dakan ta ni Alahu Taala ye bato dɔ ta kɛli la o bato ni a ma dɛn foyi la condition foyi ta la o b'a fɔ ma ko a naziru tɔ mutlak wala dakan min tara n'Alahu Taala ye sun dɔ ka donni la walama saraka dɔ ka bɔli la walama nafila dɔ ka seli la walama sun dɔ ka donni la walama umra dɔ ka kɛli la donc sariya la o bɛ bila minɛn min kɔnɔ k'o bɛ bila mustahabu kɔnɔ hadisa ni Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ale de bɛ ni hadisa nakali la lon dɔ la a nana fɔ ciden alayhi salatu wasalam ko ka kɔn ale bɛ silamɛya ale tun ka dakan ta n'Alahu Taala ye k'a bɛ na su kelen kɛ itikafu ye ala ka masjidil haram na ciden ko alayhi salatu wasalam ko t'i ka naziru bɔ a sira fɛ taa dafa a silamɛyani kɔfɛ mɛ a ye dakan nin ta o y'a sɔrɔ a tun ma silamɛya ba mɛ a silamɛyani kɔfɛ a ye ciden ɲininka o kiti de la ciden ko a ma ko a ye taa dafa ala ka faamuya ko ɲuman dama donc ni le mɔgɔ min ka dakan ta ka bato dɔ k'i yɛrɛ ka wajibi ye bato min Alahu Taala ma k'i ka wajibi ye komi an tɛmɛna k'a cogoya min na donc ni ka o dakan ta ka ban sariya b'a k'i ma wajibi ye f'i y'a bɔ a sira fɛ komi Umar bin Khattab ta nin fɔla cogoya min na ala ka faamuya ko ɲuman na donc o ye naziru ye naziru min mutlak a ma naziru tɔgɔle a ma den foyi la voilà maintenant a naziru tɔgɔ nin fana a filanan fana bɛ yen o de bɛ problème ye an fɛ i b'a ye silamɛ caman bɛnna nin de kɔnɔ an da bɛna se min ma sisan naziru tɔgɔ a filanan nin o de ye naziru tɔgɔ ye min dɛnnen don ko dɔ ka sɔrɔli la walama ka ko dɔ ɲɔni ka bɔ i kan misaliya bolo ma dɔ bɛna fɔ ko n'Ala k'ale ka sɛbɛnko nɔgɔya a bɛna tile sun don Alahu Taala ye n'Alahu Taala ka den d'ale ma a bɛna saga dɔ fɔ Alahu Taala ye n'Alahu Taala ka ale ka haminako nin yira donc k'a bɛna nin kɛ donc a bɛ komi sisan e de bɛ Alahu Taala lɔla cɛ dɔ la donc n'a k'o kɛ a b'i sara Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu a ye hadisa nin nakari nin bonda de la ka fɔ ciden alayhi salatu wasalam a y'an gbɛn ka bɔ naziru ma k'a ko naziru k'a tɛ foyi ɲɔni ka bɔ i kan n'i bɛ siran banako le ɲɛ k'a tɛ na i ka bana ta ka bɔ i kan ni fana bɛ hɛrɛ dɔ de ɲinina fana sɛbɛnko walama denko k'a ni ka dakan nin ta n'Ala ye k'a tɛ na hɛrɛ sama ka n'i ma nin ye ciden kumakan alayhi salatu wasalam Bukari ka Muslimu ka sahih kɔnɔ Ibn Umar kumakan na ko ciden ko ta alayhi salatu wasalam ciden y'an gbɛn ka bɔ dakan façon nin ma
kwa te hɛrɛ sama ka na i ma a fana tɛ tɔɔrɔya ta ka bɔ kan i b'a ye dɔ bɛ yen n'ale kɔnɔna filila a bɛ bana dɔ b'a la wala bana dɔ b'a ka mɔgɔ dɔ la a ye ko bɛɛ kɛ bana nin tɛ fila kɛ a ye bila k'a fɔ ko ala n'i ka bana ni fila kɛ n bɛna nin kɛ n bɛna nin kɛ ciden ko alayhi salatu wasalam i bɛ dakan min ta nin ye a tɛ bana nin wuli ka bɔ kan ni fana bɛ dɛsɛ la fana bɛ dɛsɛ fana a dɛsɛ nɔ fangadanya b'a la sɛgɛn b'a kan n'ala ka ne kɛ seti ye n bɛna kɛ tan n bɛna kɛ tan k'i bɛ dakan min ta nin ye k'a tɛ hɛrɛ foyi sama ka ni ma ciden ko alayhi salatu wasalam dɔ bɛna fɔ ko mɛ ni ne ka dakan nin ta i b'a ye n'a ko tɔgɔ bɛ kɛ ciden kuma na ko alayhi salatu wasalam Abu Hurairata radiyallahu ta'ala ale de b'o hadisan nakalla a ko ciden hadisan fara bɛ taa sɔrɔ fana muslimu kɔnɔ ciden ko alayhi salatu wasalam ko nanzuru tɛ foyi yɛrɛma adamaden ka foyi la a tɛ ko foyi yɛrɛma ka bɔ kan mɛ mun de bɛ kɛ yɛrɛma bɛ na cogoya di e de bɛ dakan min ta la nin a bɛ taa bɛn Alahu Taala kan a bɛ taa bɛn latigɛ ma a ko a tɛ latigɛ yɛlɛma na dɛ e de bɛ dakan ta la waati min na o bɛ taa bɛnna latigɛ ma Alahu Taala ti ka programme ka ban k'a fɔ ko ni nin waati sera kɛsa bɛna kɛ tan kɛsa bɛna kɛ tan ni bana de kɛsa bɛna kɛnɛya ni sɛbɛnko de kɛsa bɛna sɛbɛn sɔrɔ ni denko de kɛsa bɛna den sɔrɔ donc ni e de bɛna dakan min ta o bɛ taa bɛn latigɛlen ma a bɛ kelen ka segu k'a dakan min ta ko o de jaabi bɛ ka taa sɔrɔ k'o jaabi tɛ nin ye ciden kumakan alayhi salatu wasalam donc dakan nin façon nin o b'a fɔ ni ne ma k'a fɔ ko nin ne bɛ don makuruhu bonda kɔnɔ makuruhu kɔrɔ bɛ di fɛn min ne k'a to yen i bɛ sara sɔrɔ a mɛ n'i y'a kɛ i tɛ sara sɔrɔ la ala ka faamuya ko ɲuman donc a to ye o de da ka diya ka tɛmɛ a kɛ ye an b'Alahu Taala deli ala ka faamuya ko ɲuman dama donc nin fila nin i b'a ye a fila bɛɛ den nɔ alabato la mɛ filanan nin condition b'o la n'ala ka nin kɛ ma kɛ tan n'ala ka kɛ ma kɛ tan mɛ fɔlɔ min an k'a fɔ o ma den foyi la i baraya k'a fɔ dɔrɔn n bɛna terikɛ sun don a la yen i ma foyi fɔ e ka a ma den sariti la e ka k'o bɛ don mustahabu kɔnɔ donc ni fila nin ni ani filanan min an k'a fɔ min bɛ sariti ye ni n'a banabagatɔ kɛnɛya n bɛ sun don walima o fila bɛɛ lajɛlen n'i donna a kɔnɔ ka ban n'i k'a lanse ka ban ni kotɔgɔ nana kɛ sariya b'a fɔ k'a b'i ma wajibi ye i ye min fɔ i y'a bɔ a sira fɛ n'i ye sarakako de fɔ saraka tɔgɔ bɔ n'i ye seliko de kɛ a nafa tɔgɔ se n'i ye umrako de fɔ umra tɔgɔ kɛ ala ka faamuya ko ɲuman dama donc n'i ma se k'a kɛ n'a sɔrɔ sunko le e de tun k'a fɔ ko n'Alahu Taala n'ala ka nin k'i ye donc i bɛna sun don Alahu Taala nana ko tɔgɔ kɛ ko tɔgɔ nana bɛn latigɛ ma a kɛra donc sun tɔgɔ kiri ma diyagoya ka kɛ donc n'o nana bɛn ko bana dɔ bɛ yan bana min tɛ se ka sun don e ye mun kɛ sisan sariya b'a fɔ k'i ye kafara bɔ a kafara bɛ mun ye sisan i bɛ misikina 10 de la dumuni i bɛ dumuni dɔ tobi dumuni min bɛ misikina 10 fa dɛsɛbagatɔ 10 fa fangadan 10 fa walama Ibn Baz ko rahimahullah k'i bɛ kilo 1,5 i b'o di fangadan 10 kelen bɛɛ ma mɔgɔ kelen kilo 1,5 mɔgɔ kelen kilo 1,5 mɔgɔ kelen kilo 1,5 k'o de bɛ kɛ i ka dakan ni lawuri ye ala ka faamuya ko ɲuman walama k'i bɛ misikina 10 ni walama dɛsɛbagatɔ 10 ni i b'a bɛɛ fariya bɔ ka fani d'u ma fani min u bɛ se ka seli kɛ fani min a bɛ se ka kɛ dirikiba ye o la a bɛ se ka kɛ fana hijabu ye ni musow le donc mɔgɔ 10 kelen bɛɛ i bɛ fani d'u ma u bɛ se ka seli kɛ min kɔnɔ c'est comme fani den 10 i b'a di a fangadan kelen bɛɛ ma walama k'i bɛ jɔn dɔ kankɔrɔnya donc ni saba nin na i b'i ka choix kɛ i ma ye dumuni di mɔgɔ kelen bɛɛ ma k'o kelen bɛɛ lafa walama i ye fani d'u ma u bɛ se ka seli kɛ fani min na o kelen bɛɛ mɔgɔ 10 kelen bɛɛ walama i ye jɔn dɔ kankɔrɔnya nin saba nin i bɛ ɲɛna ta la n'i nana dɛsɛ nin saba la ala k'i lɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan n'i y'a daba kama kɛma sini i bɛ taa ala sɔrɔ yen ala k'i dusukun ko lɔn n'i y'a kɛ plan na i bɛ taa ala sɔrɔ yen donc n'i nana dɛsɛ réellement donc a naaninan bɛ kɛ mun ye sisan o de bɛ i bɛ tere saba sun don o de b'i ka dakan ni lawuli ala ka faamuya ko ɲuman dama mɔgɔ min fana nana fatu a ma se ka dakan nin bɔ a sira fɛ yala dakan nin bɛ bɛn wa
dakan nin tɛ bɛn dɛ. Muso dɔ ale kun yɛrɛla kurun kan voyage bolo ma, a ye dakan ta n'Alaw Tala ye, n'Alaw Tala ye ale kisi ka bɔ ton ma ji la k'ale bɛ kalo kelen sun don Alaw Tala ye. A ye dakan nin fana nana bɛn latigɛ ma, a kisira foyi ma k'a la. A seginni kan na, a ye sun nin ma bila, saya nana sɔrɔ. Mɛ a tun ka kuma nin fɔ a den dɔ ɲɛna walima a dɔgɔnin dɔ ɲɛna, riwaya b'a fɔ nin cogo la. O de nana sisan ka na ciden ɲininka alayhi salatu wasalam k'a fɔ ko ale bamuso tun ka dakan ta n'Alaw Tala y'ale kisi ka bɔ kurun kɔnɔ foyi ma k'a la k'a bɛna kalo kelen sun don. A dun ma se ka kalo kelen sun don, a fatu la. Ko yala sun nin o kiti bɛ di sisan? Ciden ko alayhi salatu wasalam ko a ye sun tɔgɔ dɔn ka bɔ a bamuso. Donc o dakan ka ko ka gɛlɛn bali. N'i ye dakan ta ko min na, i b'i jija i b'a sɛbɛn, walima i b'i jija i b'a fɔ i ka maramɔgɔ dɔ ɲɛna n'a nana bɛn fatu ma, a juru bɛ k'i la, o b'a sara i ye. Ala ka faamuya ko ɲuman dama. Donc nin ye nazuru tɔgɔ ta condition ye. N'i ka fɛn fɛn dakan ta n'a ye, sarati b'a la o sarati t'a la o, ko tɔgɔ bɛ k'i ma o wajibi de ye f'i y'a bɔ a sira fɛ. N'i ma bɔ a sira fɛ, ka daba kan i ma bɔ a sira fɛ, a don i ma dakan sara, i bɛ don mɔgɔ ka kiti kɔnɔ minnu y'a ɲɔgɔn kɛ ka kɔn kɔrɔna jiginna olu ka kumakan na, olu ka kɛwale la. Alaw Tala ko suratu Tawba kɔnɔ minnu ye dakan ta n'Alaw Tala ye o ma bɔ a sira fɛ, mɔgɔ jɔnw de tun bɛ olu bilala munafikiw ka minɛn de kɔnɔ. Alaw Tala ko di ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin falamma atahum Allah min fadlihi baqilu bihi wa tawallaw wa hum muridun فعاقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. Ako kwa be ka bɔ munafikiw la, man ahada Allah, minnu y'o dakan ta ni Alaw Tala ye, u ko de la in atana ko ni Alaw Tala ye dili kɛ olu ma min fadli ka bɔ ka fisamantiya ka se kɛ olu ye lanasaddaqanna k'olu bɛna saraka bɔ. walanakunanna minas salihin k'o bɛna kɛ Ala ka jɔnɲumanw cɛman. Donc o y'o dakan ta, dakan nin bɛnna Alaw Tala ka latigɛ ma. Alaw Tala ye mun kɛ? falamma atahum Allah min fadli, tumana min na o kɛra setigi ye, o ye mun de kɛ sisan? bakilu bihi, o ye tɛgɛgbɛrɛya kɛ, u ye dakan min fɔ k'o bɛna saraka bɔ, o bɛna kɛ mɔgɔ ɲuman, o k'i ban o ma. watawallaw, o y'i kɔdon ka bɔ o ma, wa hum muridun, o bɛ kɔdɔnbaga ye. Alaw Tala ye sara jumɛn d'u ma? fa'aqabahum nifaqan, Alaw Tala ye jangata min da o kan, munafikiya min bɛ dusukun na, Alaw Tala ye o le don u dusukun na. ila yawmi yalqawnahu, o bɛ balo nifakiya nin kan, o bɛ balo munafikiya nin kan, k'a saka, o bɛ wuli ka Alaw Tala kunbɛn kɛmasini ni o munafikiya kelen ye. Ka sababu kɛ mun ye? bima akhlafu, ka sababu kɛ u ma sɔn ka dakan nin bɔ a sira fɛ. ma wa'adu, o ye Alaw Tala layiru ta ni min ye. wa bima kanu yakzibun, an'u ka min wuya tigɛ. Ala ka faamuya ko ɲuman. Donc n'i ye dakan ta, problème ba de b'a la. O kan ka fɔla ko fɛn de ye fɛn min kɔnni, a tɛna dɔ bɔ, a tɛna fɛn ta ka bɔ i kan, a fana tɛna hɛrɛ sama ka bɔ i kan. Donc ko dɔ de dɔrɔn ka dɔ bɔ tɛgɛ gbɛrɛn kun, parce que n'ale ma dakan ta a tɛna saraka bɔ, n'ale ma dakan nin ta a tɛna nin kɛ. Donc dakan nin de bɛna kɛ sababu ye ale bɛ kɛ saraka bɔ ye, walima a bɛna ko dɔ kɛ. Ko le dɔrɔn, sinon a tɛ foyi yɛlɛma latigɛ la, a tɛ hɛrɛ sama ka na, a tɛ tɔɔrɔya ta ka bɔ i kan. Ciden ko alayhi salatu wasalam. Ala ka faamuya ko ɲuman dama. Donc nin ye nazuru, nin ye dakan a tilan fɔlɔ ye. A tilan filanan o ye jumɛn de ye? U b'a fɔ ko nazuru ma'asiya, ka dakan ta Ala sɔsɔ kan.
n'Alaw taala k'a se k'a ye ale bɛna dɔrɔn min n'Alaw taala ka ale ka a bɛ ko dɔ fɔ k'a fɔ ko n'Alaw taala ka nin kɛ ale ye donc ale bɛna dɔrɔn min walama a bɛna ɲɔmɔgɔya kɛ walama a bɛna baliso lɔ walama a bɛna sun dɔ lɔn na lɔn min sun tɛ kɛ komi seliba lɔn a bɛ sun dɔ lɔn na lɔn min seli sun tɛ don o n'a ɲɔgɔnna ninnu donc ka dakan ta Ala sɔsɔ dɔ kan cilen ko alayhi salatu wasalam an mɔsɔ Aisha ka hadisa la n'i ye mɔgɔ min ka dakan ta k'i b'a la sɔsɔ i kan ka ko tɔgɔ kɛ n'a ko tɔgɔ bɛnna Ala ka latigɛ ma ko tɔgɔ réalisera k'i kan ka dakan tɔgɔ bɔ a sira fɛ o kɔrɔ bɛ di i kan ka Ala sɔsɔ tɔgɔ kɛ n'i ye dakan ta k'i bɛ ni nin kɛra i ye i bɛ dɔrɔn min k'i kan ka dɔrɔn min walama ni nin kɛra i ye k'i bɛ suɲɛ kɛ i kan ka suɲɛ kɛ ni nin kɛra i ye k'i bɛ ɲɔgɔn kɛ k'i kan ka ɲɔgɔn kɛ i ka k'i kan ka ko tɔgɔ kɛ ka fara bɔ fɔlɔ ci ma k'a fɔ k'i ye sun don walama i ye misikina dumuni k'o foyi t'i ma i ka mɛ i kana Ala sɔsɔ tɔgɔ kɛ Ala ka faamuya ko ɲuman dɔn i b'a ye dɔw b'a fɔ an ma mɛnna mɔgɔ dɔw la surtout musolamɔgɔw yɛrɛ ko n'Ala ka den d'ale ma k'a bɛ jakasa dɔn i ka jakasa ye mun ye an b'a dɔn jinɛ dɔn de wa walama fatɔ dɔn de wa muso min kan k'a yɛrɛ sutura ni hijabu ye o de bɛna a yɛrɛ fanikolon fatɔw ka fani don a kana k'a yɛrɛ finfin ka sakolon ta ka kɛ kulo ye k'a bɛ jasa ma ka dɔn sariya la e ka dakan ta k'i b'a la sɔsɔ ko ni ko tɔgɔ bɛnna latigɛ ma a kɛla i kan ka Alaw taala sɔsɔ ale jasa dɔn bɛɛ Ala sɔsɔ de Ala ka faamuya ko ɲuman na donc sariya bɛ min fɔ i kan ka Ala ni ka dakan ta k'i b'a la sɔsɔ ni ko tɔgɔ nana bɛn latigɛ ma a kɛla i kan ka Alaw taala sɔsɔ i kana ko tɔgɔ kɛ ko kafara bɔ fɔlɔ ci ma k'a fɔ donc i bɛ sun don walama i bɛ dɛsɛbatɔ la dumuni k'o ci ma i kana ko tɔgɔ kɛ Ala ka faamuya ko ɲuman dɔn donc o ye dakan filanan ye dakan sabanan sisan o b'a fɔ ko nazuru muba ka dakan ta ko dɔw ka kɛ la ko minnu ladaga nɔ an ye ka kɔ i bɛ se k'a lɔ i bɛ se k'a sigi i bɛ se k'a don mobili kɔnɔ i bɛ se ka tagama i sen na k'a fɔ ko bi kɔni Ala an ka dakan ta i ye n bɛna tagama n sen na de donc sariya la a tɛ k'i ma wajibi ye ko f'i ye tagama i sen na i ka min fɔ fana ni fana k'o bɔ a sira fɛ baasi t'a la mais n'i ma bɔ a sira fɛ i kan ka mun kɛ i bɛ kafara de bɔ toujours kafara ye mun ye ka misikina 10 ladumuni walama k'o farinya bɔ walama ka jɔn dɔ kan hɔrɔnya walama ni dɛsɛla o bɛɛ la ka tile 3 sun don Ala ka faamuya ko ɲuman dɔn i b'a ye cilen ka wagati la alayhi salatu wasalam a tora kutuba la a ye cɛ dɔ lɔnni a ko mɔgɔw ma ko nin lɔnni bɛ tere kɔrɔ mun na o ko cilen alayhi salatu wasalam ko a ye dakan de ta a bɛ sun na ko a tɛ kuma mɔgɔ fɛ bi a fana tɛ sigi dulen na bi voilà donc a lɔnni bɛ tere kɔrɔ a tɛ kuma mɔgɔ si fɛ a dɔ bɛ sun na ko a tɛ sigi fana cilen ko alayhi salatu wasalam ko a y'a fɔ a ɲɛna ko a ye kuma mɔgɔw fɛ ko a y'a fɔ a ɲɛna ko a ye bɔ tere kɔrɔ ko a ye don suma kɔrɔ ko a y'a fɔ a ɲɛna ko a ye sigi a y'a sun continuer Ala ka faamuya ko ɲuman na donc u b'a fɔ olu ma o façon ma ko dakan min bɛ ta la ko la ko minnu da laban de dɔ ko cilen ma alayhi salatu dɔ fana ko fana ale ye dakan ta ko a bɛ tagama le ka bɔ a ka yɔrɔ la fo ka taa Maka ka taa umra kɛ a sen na cilen y'a ye a bɛ tagamala mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ cilen ko mun de bɛ nin na ko a ye dakan de ta ko a bɛ tagama ka taa fo Maka sen na i tɛ yɛrɛ so kan cilen ko alayhi salatu ko a y'a fɔ ko a ye yɛrɛ so kan a ye taa ka umra kɛ donc n'i y'o ko façon ninnu dɔ ta bi kɔni ne bɛna diriki gbɛrɛ dɔ ka bɔ i ma diriki gbɛrɛ dɔ donc i b'a ka fara dɔn Ala ka faamuya ko ɲuman dɔn o ye nazuru a sabanan ye a nazuru a naaninan o b'a fɔ ko nazuru mutlaq ka dakan ta i ma fɛn tɔgɔ fɔ k'a fɔ Ala an ka dakan ta i ye i ka dakan ta ye ka mun kɛ i ma foyi fɔ donc k'o lawuli fana donc i bɛ a kafara de bɔ walama i bɛ bato dɔ kɛ i ma ye sun dɔ don walama i ye nafila dɔ seri walama i ye saraka dɔ bɔ ka kuma tɔgɔ la wuli ni dun m'o kɛ f'i bɛ a kafara bɔ kafara ye mun ye an tɛmɛna minnu kan ale kafara kelen de bɛ wala ka misikina 10 ladumuni walama ka misikina 10 farinya bɔ walama ka jɔn dɔ kan hɔrɔnya walama ni dɛsɛla o bɛɛ la ka tile 3 sun don Ala ka faamuya ko ɲuman dɔn o ye
dakan modèle naaninan ye. A dakan modèle lorna n'o ye a laban ye, o b'a fɔ ko nazuru lijaj wa ghadab. Na dakan min bɛ sɔrɔ susuyali bolo ma ani ni dimina. I ni dɔ tora susuyali la i ka kuma dɔ fɔ a k'i sɔsɔ tiɲɛ t'a la tiɲɛ t'a la i ko n'a ma taa kɛ tiɲɛ ye c'est que ne ka kan ka tile fila sun don. I ye tile fila sun nin fɔ mun de kama mɔgɔw y'i layira mais i m'a dabɔ dakan kama. Donc nin bɛ don mun kɔnɔ a bɛ don karili bonda de kɔnɔ. Donc karili bonda fana ni kotɔ taara kɛ komi k'a fɔ cogo min alihamudulila mais n'a ma taa kɛ komi k'a fɔ cogo min na i ye min fɔ ko i kan ka sun min don donc i bɛ sun tɔgɔ don walama n'i ye saraka ko fɔ i bɛ saraka tɔgɔ bɔ walama i b'a kafara bɔ. A kafara ye mun ye misikina 10 k'o ladumuni walama misikina 10 ka o fariya bɔ walama ka jɔn dɔ kan wɔrɔya walama ka tile 3 sun don n'i nana dɛsɛ. Ala ka faamuya ko ɲuman dama. Donc o bɛ sɔrɔ susuyali ta côté la. Dimi fana bɛ ten fana. I bɛ taa dɔ bɛ ko dɔ kɛ i b'a fɔ ko karisa n'i ma n ta sara c'est que ne bɛ misikina loro ladumuni ou bien n'i ma n ta sara c'est que n bɛna tile 3 sun don o n'a ɲɔgɔnna. Donc n'i dimina k'o kuma nin fɔ a tɛ bɛn dɛ. I ka min fɔ n'i m'i ta sara i ka min fɔ nin k'i bɛ sun don walama i bɛ misikina ladumuni a bɛ k'i ma wajibi ka kɛ. N'i ka bɔ a sira fɛ alhamdulilayi mais n'i ma bɔ a sira fɛ i bɛ mun kɛ i bɛ misikina 10 de ladumuni walama ka misikina 10 fariya bɔ walama ka jɔn dɔ kan hɔrɔnya walama n'i nana dɛsɛ pewu ala kelen ka tɛmɛ i yɛrɛ kan i bɛ tile 3 de sun don k'o lawuli. Ala ka faamuya ko ɲuman dama. Donc ninnu de bɛ dakanw ye dakan min bɛ dilan ka taa fo dilanyɔrɔ 5 voilà donc i ni silamɛ bɛnna kɔnɔ sariya la a b'a fɔ ko makro fɛn min don n'i k'a to yen i bɛ sara sɔrɔ mais n'i ka kɛ sara t'a la. Donc a to yen o de da ka di la k'u y'a kɛ parce que n'i donna a kɔnɔ problème b'a la komi an k'a fɔ cogo min na a tun t'i ma wajibi ye mais n'i donna a kɔnɔ dɔrɔn a bɛ k'i ma wajibi ye. Ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma. An b'Alahu taala deli ala k'an bato min na problème mana k'i la cogo o cogo Alahu taala ko le ud'uuni astajib lakum a ye ne wele maa ye jaabi. I de Alahu taala wele mais wa ma dɛ k'a fɔ ko f'i ye sarati ta n'Alahu taala ala ne ka nin kɛ n ye n bɛ nafila don ala ne ka nin kɛ n ye n bɛ sun don non. Ala ka faamuya ko ɲuman dɔn. Donc i bɛ dakan min ta la nin ciden ko k'a tɛna hɛrɛ sama ka na i ma a tɛna tɔɔrɔya yɛrɛ ta ka bɔ i kan ni banako ye. Voilà mais non seulement cogo dɔ le a bɛ kɛ sababu ye i le min komi i tɛgɛ ja b'i la donc i tun tɛna na saraka bɔ mais n'i ye dakan ta n'o bɛnna Alahu taala ka latigɛ ma donc obligé maintenant i bɛna o saraka tɔgɔ bɔ ou bien i bɛna o sun tɔgɔ don ou bien i bɛna o nafila tɔgɔ segin. Ala ka faamuya ko ɲuman dama. Donc dakan a tɛ dɔ yɛlɛma latigɛ la a tɛ juguman ta ka bɔ i kan a tɛ hɛrɛ sama ka bɔ i kan. Ciden ko alayhi salatu wasalam a bɛ bɛn latigɛ le ma ka kɛ komi k'a fɔ cogo min ka taa sɔrɔ i ka dakan tɛ. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات صلوا على رسول والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.